An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ ko Kayi mɔgɔ dɔ wulila yen nɔ association dɔ n'u b'a fɔ o association tɔgɔ ko Agissons Ensemble pour Kayi olu kɔni wulila ka manifestation kɛ kunnasini ko mardi don manifestation min n'u b'a yira k'a fɔ ko bɛnkan min tɛmɛna an ka jamana ni Union Européenne cɛ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛsɛfɛsɛli kɛ k'olu mago tɛ bɛnkan in tɔgɔ la a kɛra accord ye o a ma kɛ accord ye o ko min kɔni b'a kɔnɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ko o fɛsɛfɛsɛli kɛ ko ani olu ka nin marche in fɛnɛ kɛra kun ye kun min n'u bɛ maliyɛnw dɛmɛ maliyɛn minnu n'olu bɛ Faransi ko wa sabula Kayi ye yɔrɔ ye Faransikaw olu ka dɛmɛ fanba bɛ taga yɔrɔ min na o collectif in présidente ni u b'a fɔ ale ma ko madame Sar Fatumata Konate n'ale ye maire fana ye Kayi ale kɔni ko nin ko in ye olu ka ko fɔlɔ ye ko ni gouvernement ma ɲɛfɔli kɛ faamuyali bɛ ɲɛfɔli min na ko wɛrɛw bolo dalen b'olu bolo don n'a nataw la ale kɔni ye nin fɔ o kuma kuncɛ n'o ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka maliyɛn minnu bɛ Faransi n'olu kun dagalen don consulat kɔnɔ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min olu kɔni ye consulat labila nka olu ko olu ye kuma wɛrɛ mɛn min ma bɛn olu ma kosɛbɛ kosɛbɛ ko k'a sabula ko an ka minisiri Bacili ko o ko ale de ye nɔgɔya kɛ nin ko in na olu kɔni ko o kuma ko o tɛ tiɲɛ ye olu ka mɔgɔ dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Samba Gassama ale kɔni ko Bacili k'a kɔni k'a bɛ se kuma la ko mɛ ko nin kelen k'a ma se ka nin ɲɛnabɔ ko nin ko kɔni ko nin kɛra a tɛ fɛn dɔn ko min na ko nin kɛra o ko ye ko ka sabula ko Mali ka lasigiden bɛ yen nɔ an ka ambassadeur n'an ka consul k'olu de kɔni kɛra nɔgɔyabagaw ye min bɛ se ka to olu ni collectif mɛnkɔrɔbugu sera ka bɛnkan sɔrɔ ko in na ko minisiri Bacili kɔni ko o ma se ka nin ko ɲɛnabɔ ko wa ko ale kɔni dabali banna ko ka sabula ko o bɛ ka politiki de kɛ ni jamana sɔrɔw ye ko o ko kɔni ye ko ye ale nimisalen b'a dɔn ko min na maliyɛn bɛɛ kan ka nimisa ko min na awa an balimaw bi kibaruya fila min b'an bolo ka las'aw ma o de ye nin ye an ni ce aw